Anche ne fa. Sì, io mi trovo in pena. Wani to Erasmus. Bon sera son wara na comme CDR porte-parole no Mamadou Youssou Bachili Ras Bath. Ale mele no fanga mo fe. Wa ka comparaison nga ka tribunal la commune to la ampi. O de kama an ye sympathisants ni membres wana kanubagaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɔra kana pour que kanu ka dɛmɛ don a ma yasa kiri ka se ka dajala cogo min na an bɛ yan o de la bi. Bon baara in normalement baara in kun kan ka daminɛ 9h mais an ma foyi ye fɔlɔ an ma mɔgɔ ye fɔlɔ an ma rasa yɛrɛ ye fɔlɔ an ma mɔgɔ si ye fɔlɔ jusqu'à présent depuis 8h an bɛ yan mais an ma foyi an ma kibaruya sɔrɔ fɔlɔ. Merci bien. Wale ne wole ma. I'm sorry. You trovo in pena. Oh yeah. Allah kita dah kuya dah baru ni. Isso aí, dá pra pegar.
Malien donna ni mi e ko fɛnɛ dɔn opportunité ani maa minnu n'a sɔrɔ u bɛ profiter u ka tɔgɔ an'u ka sanga la ka fɛn ɲini n ka cɛ arasa ye min kɛ parcours min kɛ ni ye malien caman jeune bila la ɲanguma u cun dɛ u cunna maintenant n'u ye wari proposer n'i y'a minɛ mɔgɔ tɛ yen min b'a ye i bɛ taa n'a ye mais don o don a ye wari minɛ a sanna an tɛ preuve ye cɛ on en a marre o tɛ se ka faso jɔ sa a bɛ ka kuma min fɔ a sɔsɔ ye a bɛ ka min dénoncer ni tiɲɛ don bɔnna dalilu ye a banna a b'a d'a ma kun mais e ka kɛlɛ bɛɛ riposte bɛɛ a ye wari minɛ a sanna de a ye Sumala supporter dɛ a ye Sakaba supporter jɔn tɛ jɔn supporter n'i ye ɲuman kɛ a bɛ fɔ n'i ye min fɛnɛ kɛ n'a ma ɲɛ o fɛnɛ bɛ fɔ donc maliyɛnw ka fɛn dɔ miiri quoi jamana jɔ c'est à dire jamana jɔ tɛ tile kelen ye et puis waatiw de bɛ yen événement de fɛnɛ bɛ kɛ c'est selon sa finalité o de bɛ jate mɔgɔ b'a kɔ dɛ mɔgɔ t'a kɔ manamanakan caman arajo 30 ani 3 ani 4 pardon grand dossier o grand dossier ni mɔgɔ t'a kɔ o b'a minɛ yan u ye cam minɛ mɔgɔ bɛ cam kɔ wa u ye cam minɛ yan u ye minɛ wa an ka kuma bɛ taa min a tɛ taa yɔrɔ la o min minɛna dɛ u ka kuma de bɛ k'u déranger e min ma minɛ dɛ u ye min minɛ u ka kuma a bɛ se yɔrɔ min na e ta tɛ se o dɔrɔn de don ɔ minnu kɔni ko ko mɔgɔ t'a kɔ a lamɛnlen tɛ réponse dir'u ma anw m'a di dɛ sɔrɔsiw y'a d'u ma n'i ye mɔgɔ minɛ k'a ka d'a ma ko k'a bɛ k'aw déranger ça veut dire qu'il dérange réellement mais a bɛ k'aw déranger mun de kelen na parce que an mago b'o kun de la c'est cela balimaw donc an bɛ min fɔ dɔrɔn tout simplement bɛɛ ka bɔ mɔgɔ mɔgɔ n'a sɔrɔla i hami ye Mali jɔ ye liberté d'expression wallahi arasa ka nin kɛlɛ kan ka k'i ka kɛlɛ kana kɛ arasa yɛrɛ fɛ fiyewu mais a bɛ ka fɛn min kɛ e man k'i sigi don min na ni turu seri fɛnɛ ma c'est ça ɲɛ b'a la u bɛ ka comparaison kɛ Seri Tarawele minɛna karisa minɛna munna mɔgɔw journalistes ma don ta u ma bɔ ta mais u minɛna munna parce que maliyɛn tɛ fɔn lajɛ u bɛ forme de lajɛ mais c'est ça e bɛ t'i sigi ka magistrats neni hali ne y'a kɛ sisan sa u bɛ ne minɛ c'est à dire i b'a dɔn an ka problème min ye an degera mun de la arasa nana a bɛ ka maliyɛnw kalan balimaw n bɛ tiɲɛ de fɔ aw ye yan arasa bɛ k'an kalan de yan anw fitininma degera an m'an sigi temi yɔrɔ la ka baro kɛ karisa ye zon ye Sumala ye wari suɲɛ Sakaba ye wari minɛ Kawujuma ye wari suɲɛ an b'o baro de kɛ a bɛ kɛ ka dugu minɛ arasa ko i bɛ na ni dalilu de ye pour que a tigi k'a minɛ a k'a dabila i bɛ na ni dalilu de ye mais preuve t'e bolo ka yala ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ o ye Sumala tɔgɔ tiɲɛ yan Musa Mara tɔgɔ tiɲɛna yan jɔn bɛ Mali kɔnɔ i tɔgɔ ma tiɲɛ a tɛ yen mais dalilu kelen an m'a y'an ɲɛ la can ka b'o kɔnɔ sa n'a fɔra ye ko karisa ye wari minɛ min y'a fɔ e ye ala tɛ mɛlɛkɛ tɛ a ma k'a ɲɛna a fɔ k'a ka dalilu d'i ma e da k'o la hali n'a sɔrɔ i danayamɔgɔ don dalilu t'a la mais maliyɛn ka lagosi bɛɛ a ye wari minɛ e y'a y'i cunna ye c'est ça a y'i cunna ye parce que bɛɛ bɛ wari minɛ bɛɛ wari mɔgɔ a bɛɛ M5 bɛ kɛlɛ la ko Buwa ka taa Buwa bɛ wari di u b'a minɛ u y'o fɛnɛ fɔ ko an ma dalilu ye mais an tɛ kuma olu kan c'est à dire an mago bɛ fond de la tu vois non donc an ka lajɛ quoi an ka changer nous les jeunes arasa tilala dɛ ne b'o fɔ aw ye dɛ wala bila arasa tilala baara la parce que i b'a dɔn arasa ka baara ye san dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ idéologie taara maintenant c'est comme silamɛya 1400 et quelques années prophète kisi nɛɛma b'a ye a tagara mais idéologie tɛ yan yani diɲɛ wuli cɛ a tɛ taa ka bɔ yen o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn dɔw tun tɛ Mali la ale nana n'a ye
abana cɛsi tɛ se k'an daminɛ i bɛ mɔgɔw minɛ i tɛ se k'u hakili minɛ warasa bɛ bɛɛ ka so i b'a fɛ i t'a fɛ a b'i ka so siga t'a la dɛ ni den t'a fɛ i kɔrɔkɛ walima i balima dɔ b'a fɛ wa minnu dogolen don o de ka ca dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ni min ko bi arasa y'an janfa bon tu sais c'est pas important ça vous souvent sur les réseaux sociaux on essaie de parce que n'y a fond guerre médiatique malien tɛ nin dɔn on connaît pas parce que souvent i yɛrɛ sigilen i fɛnɛ i ka recherche dɔw kɛ ɲininkali dɔw kɛ fɛn dɔw ɲɛɲinika dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ min kala la quoi est-ce que n faamuya guerre médiatique ça veut pas dire que an ka ɲɔgɔn sogo tigɛ tigɛ k'a dun i ma faamuya o de y'an ka problème ye ne bɛ bɔ n bɛ n sigi k'e fa ne bana dɔ bɛ na ne sara k'an bila o la bon moi je ne suis pas là i bɛ min fɔ la ko les oiseaux de bon coin ni yɔrɔ min ka di u bɛ t'u sigi non mais ils sont pas intéressants pour moi dans la mesure où vidéo 1 heure 2 heures tu apprends rien là-dedans fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛɛ nkalon e b'o lamɛn donc an tɛ yen an mago bɛ mɔgɔ min na o ye Ras Bath de c'est à dire an ka laɲini bɛ u k'a bila bi sisan sisan an ka taa so mankan tɛ foyi an mana yɔrɔ kari an mana foyi kɛ mɔgɔ la c'est juste an nana an ka kidi k'a ye k'a fɔ k'an bɛ yan a banna k'a soutenir wa an ka ala deli laɲini ye u k'a labila o de b'anw bɛɛ lafiya k'aw bɛɛ fo. Bese da, an tɛ marifa ta, an tɛ fanga yira, an bɛ tiɲɛ de fɔ, an tɛ bese fɛ, an tɛ kabakuru fɛ, an tɛ fanga fɛ, an tɛ jele fɛ, an bɛ tiɲɛ de fɔ, an tɛ yɛrɛ yira fɛ, an tɛ fanga yira fɛ, an tɛ seko fɛ, an tɛ nkalon fɛ, an bɛ tiɲɛ de fɔ, an tɛ bese ta, an tɛ kabakuru ta, an tɛ an ka fɛn kari, an tɛ an ka tribunal jeni, an bɛ tiɲɛ de fɔ, an tɛ fɛ
tɛ mɔgɔ fɛ. Mana-mana bɛ sape data. Abranche na abranche. Itu. Ale de kuma marmale to. Awi do fulanga nga telepon bila. Lu balaga kan usu. Yo ngandabo. Awa ko. Ne to ne jamu so asamage. Mune ne se aras basiko. Arasa ko re ne se a. Ne hakili na mu arasa ka minali ko la bingali minali de do. Ani juguya minali. Ne hakili na do de ya no. U bina kan ko sebuye. Me sebe Allah subhanahu wa ta'ala o ka tɛmɛ an bɛɛ kan. Ne ka laɲini mun ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi yan t'an kɛlɛkɛyɔrɔ ye yan t'an fosi an nana u ka arasa bila bese t'an bolo bere t'an bolo foyi t'an bolo diɲɛ kɔnɔ mais Ala b'an kɔ Ala na kira b'an kɔ an sinsinnen do de kan depuis arasa minɛna ko don an bɛ Ala wele n b'a dɔn Ala b'an jaabi parce que arasa minɛ kun ye mun ye k'a k'a mantu a se k'a mantu n'arasa y'a mantu dɔrɔn anw yɛrɛ bɛ muri mantu jamana kɔnɔ ka jamana to u k'a dafiri u k'a tiɲɛ mɔgɔ kelen min bɛ bɔ n'o dossier k'a déclarer fan bɛɛ fɛ ka jogokolontigi ka jogokoloya ta k'a yira la k'a manku wallahi alarasa se k'a mankun t'anw arranger u k'a bila dɔrɔn an bɛ mun f'u ye arasa ko bilalen bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na bi k'u ka sabali ko foyi tɛ sabali bɔ diɲɛ kɔnɔ an nakun ye de Mali autorités a bɛɛ lajɛlen justice u b'a ko justice u bɛ Mali justice dɔgɔya justice bɛ tiɲɛ fɔ dɛ arasa ka fɔlɔ kiri la justice u ye ko bɛɛ kɛ justice y'a fori ka b'u bolo o ye mun ye u ka tiɲɛ fɔ n'anw m'an ka justice dɛmɛ k'u soutenir ni tiɲɛ nana u ka tiɲɛ fɔ ni nkalon nana u ka nkalon fɔ u ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ minɛ ka di ka nkalontigi ka nkalon minɛ ka di fɛnw de bɛ k'an ka jamana dafiri foyi tɛ ka jamana nin to kɔ Mali yɛrɛ maliyɛn denw yɛrɛ kɔ Ala nana i bɛ k'a d'a ma i bɛ k'a ma ɲɛ sɔrɔ ɲɛ ma sɔrɔ i bɛ k'a ka fanga la i bɛ k'a taara Ala tilala tuguni kana nin fɛnɛ cogo an kunna an bɛ don min na bi an si tɛ nin fɛn yan jamana tɛ ka bɔ nɔgɔ la Mali tɛ ka maliyɛnw k'u yɛrɛ ɲininka foyi tɛ ka jamana nin to hasidiya ni ɲɛngoya kɔ n'an bɛɛ jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana nin kɛ taa ɲɛ wallahi bilahi Mali bɛ jɔ bɛɛ bɛ ɲɛ bɔ an fɛ mais n'i y'a ye ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a wo fɛ a dépend maliyɛnw yɛrɛ de la ne bɛ fɛ dɔrɔn maliyɛnw ka sabali bɛɛ k'i jogo ɲa ka segin Ala subhanahu wa ta'ala ma wallahi Ala ka hinɛ bɛ mɔgɔ ɲumanw tɛmɛna jamana nin kɔnɔ mɔgɔ ɲumanbaw de tɛmɛna jamana nin kɔnɔ o de kama jamana tɛ ka dafiri mɔgɔ ɲumanw kama nɔnɔ bi tileganfɛ mɔgɔ tɛ dɛ kelen kelen bɔ hali bi mɔgɔ ɲumanw b'an cɛ la hali bi mɔgɔ ɲumanw b'an cɛ la hali bi i b'a sɔrɔ muso dɔ kɔnɔma don mɔgɔ ɲuman k'u ka sabali arasa ko la ne bɛ segin k'u ka sabali ne bɛ tile bolo n'i ko k'i b'i bolo ko minɛ n'i bolo ma tigɛ kelen fɛ mais Ala subhanahu wa ta'ala de sumala fise n'o ye yɛrɛden Ala ka lahara sɔn suma Ala ye k'a dayɔrɔ sumaya ka saya k'a ma lafiya
atara ka ko mi to akuna kancho mali hine min do ala ka hakili adla harason sumasu ala ka sumala muso nyumana ka nyuman jelimbo ne da Allah subhanahu wa ta'ala sumaila ko adala bulu nono na kuma mo bulu samba sura bana me ala yita ke ala nin ce and Allah subhanahu wa ta'ala baraka mana ke yoro sumaila ben ala Allah Oh boy. Jam kamu ke kabe ka dolonga so ya mine ya kila mu wala to kabla wala sa ka ta kun ta jam kamu fe Nada. ah Nana. itu ga kuipo Nenda anga tawati. aha Ne mani wata wati do bisa ma. don pomuru ta na ta Nana. Ang kwanta dora do ka ko. donge yeg me don su me ngamuru ta Cha ni merenge ani kalbiso. okay obe do e Cha. Moise Aso muri ona to yero ko ma ku wele la telefon de la to yero ko ma ku dona yero kuma ba kala ma o jamana kan ga kede ka buke ka wele telefon na e ka siki amo buke jamana na normalement jamana l'homme place il faut comme cette place na to qui te de bona ta ka po apana wali beta voilà même amina kuno amo mu famu non di foto inte bo mu prepo transition funga ono na ka jama asim ke sana
Kajamo. Una nani argent folo me ni to yede. Argent falena. Argent mu bolo. Kureta ke doni min kama ko maliko kuma de. Beya ye maliko kuma de fo. Ma bita te maliko yede. Bita yere ko. Ka sobya ke mu ye. Mugom be tie fina. Ni blalo la. C'est que était jamana ko la i ka entrer de nofe. Beba do rasa ka émission. Ate kuma foi fo ni prévu te muna. Ate foi fo ni dalu te muna. Na mo mu fo makakula. Aba ira la ni maka ni mu fo. Ni journal le borane ou bien ni dalu de ni. Ma aina ininga. Ma beta mina ka show. 19h ka mina ka tane. Ala ma rodo. Ma nya nyini ne ka ye. Amba yi wakati mina 2h du matin. Yana amba nyini antara ka ena ay ka wole ka samata. Olu ko ka masi. An segina ka beji wole. Beji ka masi. Ja abe sécurité d'état mo bolo. Olu fana wole la, olu fana ko ka masi. Ango kuma ni wole ni kerata. Ni tawra saba de wara sala malikono. Nam ne na ka tawra mna. Na mayi kuma mo la mayini. Anya yini adonsu. Amata donc momina 2h du matin. Entra manganchi essayé là. Olu ya yira colonel Boraka Anjabi. Ka be ate bolo digu ka manga munyu. Olu ya chidonde. Mais ni ala salama fentara sasre. Ah anyo me odonsu ansigina antraso. Mama mungo ame cri de con. Mo cité sera ni sanche. Mo mambo ni jamana e. Amma ban jugement ma. Ma ka kiri akataka so akana ke favoritisme. Ka mina doka favor la. Pour que doka lafia ante jenoye. Okay, ko ana kira rata pasti ni bagi asli alat nafe ni sana pun atita ko saka uli ka job na ka jume. Na kira shera kono. Ni shera do ya bali ka taka so. Amute shera ko ke. Mais na ya ye. Ka fo shera ko te. O frate ba ma de. Amna jume. Amana mun ke to fe. Mangori ante jenoye u ka kununte. Fo kununta te. Avec quel shera kono. Okay, abi. Voilà, merci. Itu Jean-Baptiste. Bon, il a été arrêté à sa libération. Bon, là, il ne veut pas non, il te fait quoi, à la blague quoi, à continuer à rapporter. Parce que moi, bibi na mu fa jawana kono, c'est la réalité de ce pays. Donc, à la combat il faut, quand on a été, ouais. Bon,
pas les juristes parce que souvent il y a des procédures. Mais je peux laisser amener. Ouais. Ah, merci. An bɛ bɛɛ lakana cɛ ni hɔrɔnya kan ala yɛrɛ ye mun laɲini n'a bɛ f'o ma ko bɛɛjɛ fanga n'a bɛ f'o ma ko démocratie ko le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple et o y'a sɔrɔ anw ma wolo mais anw bɛɛ kɛra victime ye o la parce que an faw ka bitigi incendiera depuis ala k'u da u ma kɛ fonctionnaire comme ko ka sabati liberté u ka lakana ɔ anw bɛ ka mun ye u bɛ fɛ ka na n'o système ko sisire ne fa tɛ député k'e bɛ minɛ ka taa kaso la a ko n'u bin'i kan ko se b'u ye ko farikolo ka t'i don kaso la k'e fisigi la tunu e hakilina tɛ se ka datugu i hakilina n'o faamuna ka ban i bɛ ala fo k'ala barikada an filɛ commune 3 tribunal la muru tɛ anw bolo marifa tɛ an bolo jele tɛ an bolo bese tɛ an bolo wa komi u yɛrɛ b'o de fɔ nos semblables an yɛrɛ ɲɔgɔnnaw k'aw ye fantandenw de ye aw ye dɛlɛnkanw de ye aw ye dɔrɔgutalaw de ye an dɔrɔgutalaw an fantandenw an dɛsɛbagatɔ denw san 5 chaque 5 ans mɔgɔ minnu bɛ anw n'an baw manipuler k'anw écraser san 5 chaque 5 ans mɔgɔ minnu bɛ kɛ sababu ye n'o ye politiciens ye députés ministres jamana bɛ minnu bolo an ka impôt n'an ka taxe bɛ ka di minnu ma
n'olu bɛ ka kɛ sababu ye ka anw bila ka taa tunga la anw bɛ ka taa sa kɔgɔji la lɛtiriw de bɛ ci wolobaw ma bɔso kɔnɔ soju la burusiw kɔnɔ k'i den su filɛ ji la arasa t'o sababu ye arasa m'o condition créer n'i ye dɔ minɛlen kare kɔnɔ k'a jeni moto suɲɛ la o tɛ arasa nɔ ye arasa ma sariya foyi ta a tɛ jɔyɔrɔ foyi la jɔyɔrɔ min bɛ se ka e bali e mun bɛ ka ne lamɛn k'e ka kɛ fɛn ye jɔyɔrɔ min bɛ se ka ne yɛrɛ bali ko ne ka kɛ fɛn ye arasa n'est qu'un journaliste arasa n'est qu'un arasa il a son idéologie sa conviction ka maaw la kunu marifa t'a bolo diɲɛ foyi t'a bolo ɔ o lakunu de kɔnɔ anw jɔlen filɛ hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan tiɲɛ kɛnɛ kan anw fantandenni se tɛ anw ye dabali tɛ anw ye foyi foyi t'an bolo an bɛ sariya de kɔ ni sariya ye mɔgɔ minɛ ko 2 de don ko 3 i bɛ ɲininka ko min b'i kun kan n'a jɔr'i la i ni mun ka kan i bɛ taa o kaso kɛ ni ko t'i kun kan ni nkalon de dar'i la u k'i bila i ka taa so ka dossier classé sans suite ɔ ni ko ma se ka faamu u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tiɲɛ ni nkalon k'o bɔ ɲɔgɔn na ɔ arasa ko lui les républicains lui les démocrates mɔgɔ si kana sariya sɔsɔ ale arasa nɔfɛ mɔgɔ si kana violence kɛ ale arasa nɔfɛ sariya min b'an bɛɛ la kana k'an ka to sariya kɔ u k'aw fa nin a ye to sariya kɔ u k'aw ba nin a ye to sariya kɔ u ka kisɛ ci aw la a ye to sariya kɔ an bɛɛ bɛ sa don dɔ mɔgɔ si tɛ dugukolo kan ko mun tɛ sa don dɔ ala de y'an bɛɛ da mɔgɔ si tɛ mun bɛ se ka mɔgɔ si nin bɔ ni ala ma latigɛ ɔ o arasa ka ŋaniya ye o mun ye ko physique tɛ conscience ani idéologie de don k'an kana sariya sɔsɔ ale arasa kama parce que ale arasa tɛ sariya sɔsɔla ye donc an bɛ tribunal la o hukumu de kɔnɔ ka bɛɛ deli bɛɛ ka se k'a faamu an bɛ kɛnɛ min kan tiɲɛ kɛnɛ de don wa anw bɛ na tiɲɛ de ɲini ka bɔ ni tiɲɛ ye waliden bɛ bolola a turu bɛ arasa la bi muso dɔ den a bɛ se ka se ma sini dɛ adamaden n'i ma sa ko bɛ juru b'i la mɔgɔ si tɛ i n'i ka miɲɛtoya bɛɛ k'i b'i janaja dɛgɛ min parce que adamaden saya turu b'an bɛɛ la n'i ye mɔgɔninfin ye gɛlɛya la o ka kɛ nisɔndiya ko ye o ka kɛ tɛgɛrɛfɔ ko ye ne balimaw ne faw ne baw e ni ala ma kuma dɛ denw b'i bolo i t'i laban dɔn donc o de kama ne bɛ misali ta n yɛrɛ kan bi ne dɔngɔmasa ne ye fantanden ye arasa ka lakuruni kɛra sababu ye ne ka n yɛrɛ ye ka dugu ta
Aka fiyɛla ko ye o de tɛ se ka mun so o yɔrɔ la o y'o yɔrɔ ye an bɛ tila ka kumakan fɛnɛ fɔ hakilina min y'an se yan bi an ka gidi kɛlen don ka minɛ
sariya ka bolo kan an nakun ye u k'a bila an ka taa n'u y'a minɛ bi u y'a minɛ kun min na u b'o fɔ ale ɲɛna o don ni an bɛ bɛɛ bɛ bɔ o kalama ne yɛrɛ kɔni bolo caman bɛ ka fɔ ne dalen t'o la dɛ mɛ n'i ye min bɛ bɛn tigila da o de ye tiɲɛ yɛrɛ ye bi de an b'a to a minɛna kun min na tiɲɛ na an bɛ yan bi ala k'o tiɲɛ bange b'a bila an ka taa non ne tɛ se k'a dɔn a minɛnen don kun kelen min na parce que ni ne ye dɔ fɔ ne bɛ se ka kuma kan o ye ni bɔn ye ne t'o fɔ susiw de bɛ se k'a dɔn u y'a minɛ kun min na n'olu y'o dévaluer k'o yira an na a ka ca ala fɛ an bɛɛ b'a dɔn a minɛna kun min na parce que sinon min bɛ ka fɔ bi a dɔw bɛ se ka kɛ tiɲɛ mɛ a dɔw tɛ se ka kɛ tiɲɛ mɛ bi de a tiɲɛ kan ka bange ne yɛrɛ bolo n'u y'a bila ne ka hakilina ye min ye o k'a bila an ka taa Awa bon an bɛ an lajɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo an filɛ nin ye commune 3 tribunal la an nakun tɛ fila ye kelen dɔrɔn de don an y'a mɛn k'a fɔ Ras Bath minɛna o don lundi passé donc a fɔra ko bi k'a bɛ bila ka na tribunal ka bolo kan donc an jɔlen filɛ nin ye commune 3 tribunal la ka na u ka arasa bila an tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ arasa ka bila dɔrɔn an b'o dɔrɔn de nɔfɛ an mago tɛ fila la an mago tɛ saba la an b'a ɲini autoritéw fɛ olu ko ko coronavirus bɛ yen k'a bɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔ filɛ nin tribunal la dɔw bɛ kasine b'u nun na dɔw bɛ kasine t'u nun na Ras Bath kelen nɔfɛ u bɛna jamana kɔnɔdenw daji ka jamana kɔnɔdenw faga u ko k'u bɛna jamana min mara k'u b'a fɔ jamana min kɔnɔ ko u mago bɛ Mali de la u mago bɛ malidenw de la k'u bɛ malidenw ka hɛrɛ ɲini ka d'u ma arasa minɛni bi kun jumɛn de b'a la an filɛ nin ye yɔrɔ min na bi an yɛrɛ t'a dɔn arasa minɛna kun o kun kama an t'o dɔn a fɔra k'u taara k'u ka taa Ras Bath minɛ ka to so a bɛ seli la f'a k'a ka seli tigɛ a ka tugu kɔ ka taa i bɛ dɔw mankan mɛn ko Ras Bath k'a tɛ dɔwɛrɛ la k'a bɛ mɔgɔw fa neni a bɛ mɔgɔw ba neni k'a tɛ mɔgɔ ba to a tɛ mɔgɔnin to a tɛ maa si to n bɛ fɛ ka kuma segin ka taa o tigilamɔgɔw ma Ras Bath ye jɔn fa t'a tɔgɔ ma k'a neni a ye jɔn ba t'a tɔgɔ ma k'a neni a ma mɔgɔ si ba t'a tɔgɔ ma a ma mɔgɔ si fa t'a tɔgɔ ma k'a neni Ras Bath bɛ min fɔ ne bɛ fɛ ka bamanankan mɛn zon o kɔrɔ ye jumɛn ye bamanankan na cɛkɔrɔba i mana kɛ cogo o cogo n'i kɛra cɛkɔrɔba zon ye a bɛ f'i ma cogo di cɛkɔrɔba n'i kɛra kalabanci ye a bɛ ne bolo arasa a bannen minnu b'a la ko arasa bɛ k'u fa neni a bɛ k'u ba neni u ka mɔgɔ kelen yira dɔrɔn a ye min t'a tɔgɔ ma ka kojugu dɔ de kɛ donc an bɛna min fɔ o yɔrɔ la maliyɛnw an ka essayer an ka lajɛ an ka kunu mɔgɔ caman bɛ yen u kɛlen don micro kɔfɛ kumakɛlaw ye bi grâce à Ras Bath Ras Bath de ye maliyɛn fantanw u ka hakɛ k'a f'u ɲɛna i kan ka kuma nin cogo in de la i man ka kuma nin cogo in de la jamana ɲɛmɔgɔ n'i nana i nana jamana kɔnɔ nin position de la i kan ka jamana kɔnɔdenw minɛ de tan de an ka impôt n'an ka taxe a bɛ di i ma de i ka jamana kɔnɔdenw sago de kɛ ni mɔgɔ min tora o kuma kɔnɔna na aw nana ka na o minɛ nin t'a minɛ ko fɔlɔ y'aw fɛ chaque fois n'a y'a minɛ kuma tɛ sɔrɔ ka fɔ aw ye n'an b'a fɔ ko wayi ko a y'an fa neni a y'an ba neni an b'a fɔ k'aw ka bɔ n'o prévu fana o prévu tɛ sɔrɔ ka bɔ donc ne bɛna micro bila ni kumakan min ye vraiment autorité an bɛ min fɔ bandaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bandaw bi a bɛ san 70 ni san 5 de la ala de ye fanga in d'a ma k'a to a ka foro la a yɛrɛ kuma seginna ye k'a fɔ fanga in bɛ d'a ma a ka sɔn ko bɛɛ ka fɔ a ka sɔn ko bɛɛ ka k'a la ko bɛɛ ka f'i ma ye jumɛn ye parce que i nana ɲɛmɔgɔya de la k'a to a ka foro la an yɛrɛ kun t'a dɔn i bɛ maliyɛn jɔ 100 k'a fɔ ko bandaw ye ATT ka gouvernement kɛ ka Musa ka gouvernement kɛ ka IBK ka gouvernement kɛ ni ye maliyɛn jɔ 100 mɔgɔ min b'a dɔn a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 ni ala ye e to o kɔnɔna na bi ka e to i ka foro kɔnɔ ka na n'i ye k'i kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye i kan ka sɔn jamana kɔnɔdenw u ka hakilina u k'o fɔ
liberté d'expression de ni ego ko e hak mo te hakil la fo woni mi hakil la fo ki bo mene ko ta vraiment ame mi ni bandaw fe so goroba du akal lage akati ga miri ka aba miri yoro jumena na ni imagine ni ka jamana kono de lage mo biya kasne tu nuna mo biya foi tu nuna ale bandaw na ma flama ni na covid ku ya donc a yɛrɛ taara a yɛrɛ furakɛ a se tɛ anw ye k'an yɛrɛ furakɛ donc an min arasabati kanu de la an min arasabati ka libéré anw min kasine t'an nun na foyi foyi t'an nun na a dun fɔra ko covid ko tiɲɛ de don ni tiɲɛ de don jamana denw bɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ ko o ko la n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw faga u k'a essayer k'o éviter an bɛ min ɲini u fɛ ni arasabati nana u k'a bila ka taa ka so an mago bɛ arasabati la u ye hakilina minnu fɔ n'an ye kuma minnu mɛn o ye ŋunuŋunukan ye an t'a dɔn n'o ye tiɲɛ ou o tɛ tiɲɛ k'a fɔ ko arasabati a k'a ka émission dabila ko parce que k'u nana fanga na an b'a fɔ bi an tɛ sini an na arasibati jɛra n'o ye anw tɛ jɛ n'o ye an bɛ n'o arasibati ka fanu ye an bɛ n'o arasibati n'an tugulen don arasibati ka hakilina na anw tɛ jɛ n'o ye bi an tɛ jɛ n'o ye sini parce que arasibati y'anw lakunu ka ko caman yira an na k'a dɔn k'a fɔ an ka hakɛ ɲini an kan k'an ka hakɛ ɲini donc o temps kɔnɔna ninnu na o ko ninnu kɔnɔna na donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ arasibati labila diɲɛ mɔgɔ si ye ni mɔgɔ min ko k'a y'a fanen o y'o ka affaire de ni mɔgɔ min ko k'a y'a bannen o y'o ka affaire de o tigilamɔgɔ ka bɔ u ka taa plainte dɔ arasibati kɔntu la an kɔni ma deli ka arasa ye depuis an tugura a kɔ fo bi k'a ye mɔgɔ t'a tɔgɔ ma k'i fanen ka mɔgɔ t'a tɔgɔ ma k'i bannen an tɛ zon dɔ dɔwɛrɛ zon an tɛ kalabanci dɔ dɔwɛrɛ kalabanci kɔ an tɛ nafigi dɔ dɔwɛrɛ nafigi kɔ an tɛ jatɔ dɔ dɔwɛrɛ jatɔ kɔ an tɛ filankafu dɔ dɔwɛrɛ filankafu kɔ selibali a bɛ f'o ma de ko kafiri an tɛ mɔgɔ dɔn tɔgɔ wɛrɛ dɔn o la ni o tɔgɔ yɛrɛ tɛ donc k'i fo k'i lajɛbagaw fo k'i lamɛnbagaw fo donc ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo donc an min arasibati a ka bila an mago tɛ condition foyi la vraiment a ka bila immédiatement an kɔni bɛ yan o de kama n ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen merci. Ko Usmana Daud. No, an bɛ se hakilila wɛrɛ la an na an minɛ tiɲɛ kan bon anw y'a ka an nana soutenir k'a yira la ko a kelen tɛ mɔgɔw b'a kɔ parce que arasa ne yɛrɛ ta taara fɔ java kɔ parce que u y'a minɛ cogoya min na an fila dɛ an nana ka na arasa soutenir k'a yira la ko mɔgɔ b'a kɔ k'a yira mɔgɔ wɛrɛ la ko hali sisan mɔgɔ arasa kɔ ne ka laɲini tɛ dɔrɔn dɔn u ka arasa bila sans condition k'a bila a ka taa ka baara kɛ
Ai mɔgɔw bila an ka tiɲɛ fɔ a ye mɔgɔw bila an ka tiɲɛ fɔ aw b'an bali mun tiɲɛ fɔ la aw tɛ kɛsu to yen ni tɔgɔ tɛ fɔ jamana kɔnɔ tɛ to i ka so ni tora i ka so mɔgɔ t'i dɔn dɛ ni nana an ka jamana kɛsu kɔni ta k'i sigi a kunna an bɛ wari taayɔrɔ ɲininkali kɛ dɛ ni minɔgɔ b'an na an b'o kuma f'i ye dɛ n'an tɛ k'a lakana an b'o fɔ dɛ marifa bɛ ka ci mɔgɔ la tilegan kelen kelen fɛ an b'o kuma fɔ dɛ fanga bɛ sɔrɔsiw bolo an b'o kuma fɔ dɛ fanga tɛ sɔrɔsiw bolo wa fanga bɛ sɔrɔsiw bolo dɛ lakana bɛ ka kɛ wa lakana tɛ yen dɛ ci bɛ yen wa ci ɲuman tɛ yen dɛ hali balo ɲuman tɛ ka sɔrɔ foro yɛrɛ bɛɛ jeni na an ma ban sa an bɛ dugawu de kɛ an b'a ɲini ala n'a kira fɛ ala k'an bɔ nin bɔra ɲuman fɛ an filɛ taabolo min fɛ nin ye an tɛ jeli a bɔra jeli fɔlɔ la sa o a tɔ kɛra jeli kɛnɛ de ye sisan jeli tɛ ka fɔnɔ bilen dɛ an yɛrɛ kɛra jeli ye sa kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na lakana tɛ yen an tɔ tora kumani min fɛnɛ k'an k'o fɛnɛ jɔ a kɛra baara ye o ma sɔrɔsi fanga nana kɛ bara fanga ye sɔrɔsi fanga nana kɛ k'an da don bara kɔnɔ ye sɔrɔsi fanga nana kɛ an ka wariw dunni ye ko i bɛ ka kun sara miliyɔn 150 ye bibi in na joli bɛ ka ta perezidan sara perezidan 2 de bɛ ka sara sisan a n'a ka kɔnseyiw ko i bɛ ka jama ka ca ko ka dɔ bɔ bɛ ka jama la jama min kun tɛ yen fɔlɔ mɔgɔ minnu nana ko i bɛ ka fanga man ɲi ko leta ka ɲi n'o aw ka fanga ka ɲi jama cayara aw ka fanga ka ɲi wari dunna aw ka fanga ka ɲi mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ aw ma aw ka fanga ka ɲi aw bɛ se dɛ aw ni ko an ka foli b'aw ye aw ni ce aw ka baara la aw ni ce aw ka faso la Salam alaikum. Donc alsa ala sana ka génération an jole me dala alsa an ler la ko kiri be ke folo kiri ma se ka ke folo donc an jole be kamne an ler la donc an jole be ko kiri ma se ka ke folo ala sana ka génération ko da malembe klo ko an wa la te kiri ka ke dro c'est tout an la ni drondi kiri ka ke dro donc salam alaikum. Ka foli ni jama bɛɛ ma fɛn fɛn bɔra sɔgɔmada in na ka na k'a fɔ ko kiri n'a fɔra ko audience elle est publique sariya la k'a bɛ kɛ jama ɲɛna sariya don i hadamaden ɲɔgɔn kana i assister sariya jɛlen don n'a ye fana ka d'a kan c'est le soutien moral
an selen yan kibaruya min bɛ yen n'an bɛ se ka o d'aw ma o de ye fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka to an ka page Facebook kan CDR Media ani CDR cellule de communication page bɛɛ lajɛlen o ye fɔlɔ ye filanan an filɛ nin wagati min na ko san kiri ni kɛtɔ tɛ san mais à tout moment a bɛ se ka kɛ pour que aw ka bɔ o kalama kalosika groupe WhatsApp cikan bɛ bila o fɛ n'an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ a bɛ kɛ nin wagati na ani minnu bɛ Facebook kan olu fana bɛ a kibaruya sɔrɔ ani n'an sera ka radio so min sɔrɔ teliya la o radio so ka se ka communiquer nka an filɛ nin yɔrɔ min na ko san Ras Bath a ma bɔ kan 1 na ka na kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ an filɛ nin yɔrɔ min na ko san kiiritigɛlaw u ma a fɔ fɔlɔ k'u bɛna kiiri kɛ ka bɛn nin don ka bɛn nin heure ma nka a mana kɛ cogo o cogo a tɛ dogoli an na ka d'a kan an ye avocat ta avocat minnu n'u bɛ wulikajɔ la kan 1 niveau la depuis wagati bɛ fɔ avocat ye ko maa min bɛ yen n'i bɛ ka sɔrɔnali don n'a tɔgɔ Mohamed Yusuf Bacili Ras Bath a ka kiiri a bɛ kɛ ka bɛn nin don ma ka bɛn nin heure ma avocat ma n'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ kunnafoni di an ma n'a ye kunnafoni di an ma ni Ala sɔnna o fana dogolen tɛ to aw la an ka taa so ka sɔrɔ an ma mɔgɔ ka fɛn kari an ka taa so ka sɔrɔ an ma mɔgɔ nɛni an ka taa so ka sɔrɔ an ma mɔgɔ bugɔ nous avons tout le temps dit nous sommes des partisans de la justice nous avons tout le temps dit nous sommes des partisans de l'application de nos textes an tile kelen an b'a fɔ ko an bɛ sariya de kɔ sariya ko i bɛ se k'i ka hakɛ ɲini an filɛ nin min na ka na soutien yira nka sariya ma jɛn ni a ye an ka mɔgɔ dɔgɔya an ka mɔgɔ nɛni an ka mɔgɔ bugɔ kuma tɛ ka yɔrɔ kari o image min ni an y'o da an yɛrɛ ka depuis don tɛmɛnenw la o image o tɛ kɛ sababu ye bi ta kana kɛ sababu ye an ka o image nɔgɔ ka d'a kan an nana mɔgɔ min nɔfɛ n'a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan sisan a b'a fɔ aw kana bere ta a b'a fɔ aw kana muru ta a b'a fɔ aw kana yɔrɔ kari il s'est toujours dit lui c'est un républicain il s'est toujours dit lui c'est un démocrate aw minnu ko ko hakilina ɲɔgɔnna b'aw la idéologie je veux pas que an fana segintɔ parce que mɔgɔ dɔw ko k'an ye tiɲɛnikɛlaw de an ka segin an ka u lamaloya tɔɔrɔ bɔ an kan sɔnja bɛ an kan ka d'a kan mercredi don an bɛ kibaruya caman sɔrɔ a walawalalen ka bɔ ɲɔgɔn na Grand Dossier émission kɔnɔ dɔw sababuya la bi an tɛ ka o kibaruya sɔrɔ a bɛ n'a fɔ u y'an jɛ an ka o hakɛ la nka o n'a ta bɛɛ an k'a fɔ an bɛ Mali de fɛ o n'a ta bɛɛ an ka yira Mali de ka bon anw bolo ni fɛn bɛɛ ye tɔɔrɔ mana na an kan i n'a fɔ Modibo Keyitaw an ye tɔɔrɔ dalen to ka hakili bila dusu ɲɛ i n'a fɔ Jomo Kenyattaw an ye dusu dalen to ka hakili bila dusu ɲɛ donc an bɛɛ ka taa so an ka to an ka garidi kan an ka to siri alerte kunnafoni mana sɔrɔ dɔrɔn a tɛ dogo aw la anw yɛrɛ wagati bɛɛ an pɛrɛnnen don an ye baara bɛɛ jɔ ka ɲɛsin nin ko in ma kibaruya mana sɔrɔ dɔrɔn a tɛ dogo aw la WhatsApp kɔnɔ Facebook kan hali radio so dɔ bɛ se ka k'a la ka d'a kan a bɛ se ka teliya wa n'a teliyara fana anw bɛ teliya ni a ye salamuna wadada aluta continue